te Mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛ na Mamadu Ala kira bangena Abudulayi de kira bangena a bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minnu bɛ kira fɛ a tanu filɛ a bangena Makankalu denkɛ kira bangena Ala kira bangena بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. An balima Cherifla TV lajɛbaw, an b'aw fo ni silamɛya ka foli ye, n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'o kɛ ka an ni aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. Mawlidu Nabawi hukumu kɔnɔna la, n'o ye k'i ka nisɔndiya yira ni Alakira Muhamadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale ka bangeli san yɛlɛma ɲɛnajɛw ye. Jamiyatu Ansar Dinil Islami ka bolofara min bɛ Kati Falajɛ, n'o ye sous-section ye, olu ye mawuludu kɛnɛba sigi sen kan. A kɛra mawuludu su yɛrɛ, novembre kalo tile 9 san 2019. Falajɛkaw bɔra kosɛbɛ ka na ni mawuludu kɛnɛ kan. Wajulu tun bɛ u ka wajulukɛlaba bolo a don, n'o ye Muhamad Njaye ye. Nka ka kɔn wajulu daminɛli ɲɛ, folikan dira dugu maabaw ma ani tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw ma. Olu ye folikan lase ani ka bisimilali kumaw fɔ. An ka jɛ an k'olu lamɛn. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله وفي الله ومن الله ومن الله وعلى الله وما النصر إلا من عند الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ولا السلام an baden cɛman an'a musoman, denmisɛn an'a ka mɔgɔkɔrɔba, ayiwa, fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan na ka na an ka nin kɛnɛ barikama in na, ka na an ka kɛnɛ bonya an bolo, ka na an ka kɛnɛ lawusaya an bolo, ka na an ka kɛnɛ k'an bolo kɛnɛ barikama ye, denmisɛn fara mabakɔrɔ kan, dɔnnibaga fara kunfin kan, an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ, i kɛra maa si o si ye, an b'a deli Ala subahana taala fɛ, Ala ka su ɲuman ban an bɛɛ lajɛlen na, Ala ka an si hɛrɛ la, Ala ka barika don an fɛ kow la, Ala k'an ka kow daminɛ cogo ɲɛ, k'an ka kow laban cogo ɲɛ. Ala, an b'a deli Ala fɛ, Ala kana niyɔrɔ di sitana ma an ka baaraw la, an ka ɲɛnamaya baaraw la, an ka garijɛgɛ ɲini siratigɛw kan, an ka ko bɛɛ lajɛlen, yarabi, Ala kana sitanɛ niyɔrɔ y'a la. Ala k'an kisi k'an tanga sitanɛ tɔɔrɔ ma ni kira hɔrɔma ye, sɔli ala rasulu. Alhamdulilayi, ale kunnajara kosɛbɛ. Walahi. A m'a fɔ n tɛɲɛna cogo o cogo, ale kunnajara. Parce que an bɛ san damadɔ bɛ bi, mawuludi a bɛ kɛ yɔrɔ fila kɛ anw fɛ yan. Siga t'a la. Diinɛ bɔ diinɛ nɔ tɛ dɛ. Ayi. Alihamudulila, mɔgɔ kun ya dɔɔnin bɔ. Walahi. Parce que n'i taara fɛn o fɛn, i b'a sɔrɔ jama de bɛ yen. Walahi. I b'a fɔ yan ta ka ca wa, yen ta ka ca wa, i tɛ o ciya fɛn dɔn. O tiɲɛ. Ko tuma hali bi a kɔni b'a ɲini aw masiri mawuludi mɔgɔw fɛ, bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ dugu ye. Ala sɔnna ma. Ni fɔra ko ka dugawu kɛ dugu ye, an bɛnbakɛw min fɔlɔ y'a dugu sigi, ni olu tɛɲɛna, ka dugawu k'olu ye, ka dugawu k'an mɔkɛw ye, olu mun tɛɲɛna, ka dugawu k'an faw ye, olu mun tɛɲɛna, ka dugawu k'an baw ye, olu mun tɛɲɛna, ka dugawu k'an kɔrɔ minnu ye mun tɛɲɛna, ka dugawu k'an muso n'an denw minnu ye mun tɛɲɛna. Ɔ, an minnu b'a a da rɔ bi, ka dugawu k'an ye. Ɔ, an minnu nalen fana a da rɔ, minnu m'a fɔ an ye, an k'a to an kɔnɔ k'a kɛ kɛta ye. N'i y'a ye i bɛ se ko dɔ la, min fɔra i ye, i y'o de bato. O ti kumakan bato de bɛ Ala de bato, parce que min f'an ye, o Ala de ɲini sira de ye, Ala nɔfɛ sira de bɛ f'an ye. Ni an dugukolo la, an bɛ Ala sɔrɔ. O tuma ko ka foli d'u ma, o k'u bisimila, ko Ala k'a kɛ ko ɲuman d'an ma, Ala ka su yɛrɛ, Ala ka Ala ni nin kaloba barika kosɔn, an bɛ dugawu minnu kɛ yan, ko Ala k'u jaabi. Parce que nin ye mawuludi ye, o ye an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, o bangeni kalo de don. Wala n'o barika kosɔn, ko Ala ka mawuludi, Ala ka mawuludi ni Ala ka dugawu jaabi, Ala ka dugu jidi, Ala ka jamana lafiya, kira nɔrɔ n'a barika sallallahu alaihi wa sallam. Ala min y'an kɛ silamɛ ye, Ala yɛrɛ ko innamal mu'minuna ikhwatun. A ko an k'a dɔn muminu an bɛɛ ye balima kelen de ye. An ka ɲɔgɔn kanu, an ka ɲɔgɔn bonya, an ka ɲɔgɔn karama, an ka koɲuman kanu an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala y'a kɛ mawuludu kɛnɛ a kɛra nin kɛnɛ belebeleba ye fo ka taa kɛ kɛnɛ joli ye dugu in kɔnɔ. Dugu in de kan ka Ala barikada k'a dɔn Ala ye fɛnba k'an ye. Mais an kana minɛ farafarali ye. Farafarali tɛ dɛ. An bɛ ko Ala de, an bɛ ko kira de. Ala kira kanu de ye nin sigi in bɛɛ kɛ. An k'a bɛɛ minɛ n'o cogoya kelen ye, o de ka d'anw ye. An bɛ Ala deli nin de ka jidi. An k'a jateminɛ kɛ, dugu mana bonya, misiri tɛ dan misiri kelen ma. Mɔgɔ Ala de bɛ bata bɛɛ kɔnɔ, kira de ka sunna bɛ bata bɛɛ kɔnɔ. Donc a bɛɛ Ala ɲɛ b'a bɛɛ la. Ala b'o minɛ cogoya min, ni nin kɛra, anw bɛ Ala de barikada. An b'a ɲini Ala fɛ, a ɲɛmɔgɔ Ala ka barika d'u ma, a ɲɛmɔgɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma. U bɛ dɔnniya min kɔnɔ, Ala ka dɔ fara dɔnniya in kan, Ala kana fɛn bɔ dɔnniya in. An bɛ dugawu kɛ nabaa bɛɛ ye, bɛɛ ɲuman nana cogoya min, Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka taa i ka so ten. Bɛɛ bɛ na ni ŋaniya min ye, n'o ye ŋaniya ɲuman ye, n'o ye jidili sɔrɔli ŋaniya ye, Ala ka jidili di bɛɛ ma. An bɛ sira fɛn o fɛn ye, Ala k'an kisi o ma. Ala ni sigi ninnu barika, Ala ni kira yɛrɛ bonya barika. Sallallahu Muhammadu. Ala ka so hɛrɛ d'a ma. Donc vraiment an bɛ foli di Ncayi n'a ka jama bɛɛ ma. Inchallah. Ayiwa, fɛn o fɛn nana cogo min na, Ala k'o ɲuman segin ten. Ayiwa, chrétiens bɛɛ tɔgɔ la, ne ka foli bɛ mɔgɔ bɛɛ ye. San o san kɛnɛ ka nin fɛn sigi. Ka bɛɛ ma ka foli di Falajɛ dugutigi ma. Ka foli di donso den n'a ba ma. Kuma kelen bɛ n b'o fɔ k'o gɛlɛya, o y'an ka disikuru lɔ gɛlɛma ye. An ka jamana nin, ne tɛ kuma silamɛya tɔgɔ la, n tɛ kuma foyi tɔgɔ la, n bɛ kuma bɛɛ ka jɛ de tɔgɔ la. Donso bɛɛ jɛlen y'i wasa don ne de la ka kuma. Nka min Ncayi barikada, kabi Ala ya ne da k'an sɔn don moriko la, Ncayi Ala ni ce, i fana ni ce koyi. Kodi. Allahu akbar. Wallahi. N'i ye dugulen den ni gosi, a bɛ dugulen k'a f'i ye dɛ. Nin ye tiɲɛ. Anw ne bi yan, yan ye Nciba ye, yan ye Falajɛ ye. Mais ni kapitali bɛ Nciba fɛ, o tɛ se ka tɛmɛ Falajɛ kan. Ayi. An bɛɛ bi kuma ni Falajɛ donso den n'a ba tɔgɔ, Nciba kuma donso den n'a ba. Kulubali. Kulubali. Walahi Ncayi, n'i ye n wele n ka n kana k'a lamɛn. N'i ye dakɛ sira ye gɔnkulu la, a bɛ kulu lɔ k'a dɔn kulu tɛ han. Tiɲɛ. N m'a f'i ye ko ne tɛ bisimila i si dɔn. I y'o fɔ. Sɛbɛ la. Ka na ka moriko an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛ ko kɔrɔ. Ko ba don, n ma ban nali ma. Ka na donso den n'a ba tɔgɔ la. Ka na Nciba kuma tɔgɔ la. Daja tɛ dɛ. Ayi. Kuma dɔ tɛ. Ayi. Nka mi kelen gɛlɛya k'u mariw k'u hakili to jamana nɔ. O tuma Ala barika, ne tɛna janfa kuma fɛ, kuma t'i to mɔgɔ kelen n'a ka ja. Ncayi k'i fo k'i barika da. Ne yelen mariko kɛnɛ kan, a i ye cɛ ye dɛ. O kɔfɛ su in wajulukɛla ni ale tun ye Muhamadu Ncayi ye, ale sɔrɔla ka kuma ta. An ye min sɔrɔ a ka kuma kɔnɔna la k'a lase aw ma, an ka jɛ an k'ale fana lamɛn. Yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn ka tanga ɲini a fɛ a ka don an ni an yɛrɛ kun cɛ. Mɔgɔ yɛrɛ de y'i yɛrɛ jugu fɔlɔ ye. N'a fɔra i ma ko i jugu ye jɔn ye, ma Isa Adama, a fɔ k'i yɛrɛ de y'i yɛrɛ jugu. Mɔgɔ jugu fɔlɔ, kana Dramani yira, kana Madujan jira, i i bolo da i yɛrɛ kan k'e de y'i yɛrɛ jugu fɔlɔ. Wala Ala ka don an yɛrɛ n'an tɔɔrɔ cɛ. O kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka don an ni seyitaanɛ cɛ. An b'an sinsin ni foroba masa tɔgɔ ye. Ale min ye ko daminɛ n'a b'a laban. Se bɛɛ bɛ masa min bolo. Balo ni saya bɛ masa min bolo. Ɲɛnamaya ani saya o bɛ masa min bolo. Gɛlɛya ani nɔgɔya o bɛ masa min bolo. Bana ani kɛnɛya bɛ masa min bolo. Jɔn ka dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ, jɔn ka sa yɛrɛ kɔrɔ, a bɛ masa min bolo. An y'an ka ko sɛnbɛ o la. Ale de masa kelen ye. Kow bɛ laban ale ta de la. Wa bɛɛ bɛ tila ka ɲɛsin ale de ma kamanagan waati. Ni avion kɔnɔ, ni avion ye dégâts kɛ, n'a bɛ avion kɔnɔ ka taa, ni o ko k'a ye wa k'a y'a yɛrɛ kɔlɔsi, k'a y'a ka ceinture kɔlɔsi, ko avion bɛ danger la, i bɛ tubabuw bɛ kulekan mɛn mon Dieu, anglais b'a fɔ my God, bamanan minnu bɛ yen olu b'a fɔ ee Ala. Wala bɛɛ ye jɔnni wele sisan? Ala. El wahidul qahhar. Jigiya y'ale de. Wala an b'an sɛnba a la. Ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ. A k'o kɛ Alakira Muhamadu kan. Ale min nana ni hinɛ ye, ka na ni keleya ye, kira minnu tɛmɛna, olu ka baaraw dafa u ye. N'o ye a nana ka balima kiraw dɛmɛ. An b'a ɲini Ala fɛ. Muhamadu bangeli kɛnɛ kan. Ala k'an wasa. Mɔgɔ mɔgɔ hadarala kɛnɛ in kan, yarabi Ala k'i mago dilan. Mɔgɔ mɔgɔ, an ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ la dɛ. Ala ka bɛɛ mago dilan. An bɛ silamɛ jamakulu bɛɛ fo. A n'an kanuɲɔgɔnw. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka dugutigi la. Falajɛ yan. A fatura. An bɛ foli bila a la ka kaburu kɔnɔ. Ko a Tarawele. A y'an kanu, a y'a seko k'an ye. An ti ɲinɛ a kɔ. Wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut. A dogolen don ni la. Ni si t'a dɔn i bɛ baara min kɛ sini, wa i t'a dɔn i bɛ sa yɔrɔ min. Wala nin kɛnɛ in ma k'ale ɲɛna. A balila an bɛɛ la, nka setigi ye Ala de ye. An bɛ segin ale de ma. An b'a ɲini Ala fɛ a taara yɔrɔ min, Ala ka yen kusaya ma ka tɛmɛ. An yɛrɛ minnu bɛ yan, Ala ka si jan ni kɛnɛya di. Ala ka labanko ɲɛ. Sɔlila Muhamadu. N'a ye dugutigi ka foli kɛ, dugu alimami silamɛya tɔgɔ la, Elhaji Baba Sako, u ka bonya o an y'u ye. An b'u fo k'u barikada. An faw, diinɛ bolofaraw, kerecɛnso fila, Père Antoine Danbele, katoliki tɔgɔ la, a ka mɔgɔw kumana. Kerecɛnso fila bɛ tɔgɔ la, protestant tɔgɔ la, Abel Goyita. An ka foli b'a bɛɛ ye. U y'an bonya, u y'an ka kira ka bangeli ka jɛ ka na fara an kan, ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. U y'o ye u ka kiraw de la. U ye diinɛ ɲuman taamasiyɛn de. Diinɛ o diinɛ, n'i y'u bannen ɲɔgɔn na, u y'u ɲɛma ka sira bila. Sɔn n'i ka ɲɛma ka sira ye, kiraw mana ka mɔgɔw fara, kiraw nana ka mɔgɔw tugu de. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye k'a bɛ taabolo dɔ la, kerecɛn don walima silamɛ don, walahi ni si t'i danbeya ka taa farali ma. Ni si bɛ nin bɛɛ b'i danbeya ka na ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn kanu de la. Wala an b'u fo k'u barikada o la an'u ka kanu na. O kɔfɛ, an bɛ an ka tɔntigiw fo, donsow, Mɔsere Kulubali, cɛkɔrɔba ninnu an b'u fo, o kanu b'an na. Ninnu de fɔlɔ ye Njayi ka kanu yira. N'ale ye ne fo yan, c'est-à-dire a balila n na. Munna olu de ye foli tigi ye. O y'an ka kanu yira bi tɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an dɛmɛ. Donsoya ye ka dugu kɔlɔsi. Donso kɔrɔ jugu tɛ o. La mɔgɔ bɛ kɛ donso ye, i ye silamɛ ye. Mɔgɔ bɛ kɛ donso ye, i ye kerecɛn ye. Wa i bɛ se ka k'a bɛɛ ɲuman ye. Jamana in Ala k'a bɔ bolo la. O kɔfɛ an ka dugu faamaw, Monsieur le maire Segu Jalo, an y'a ka kanu ye. Nin kɛnɛ in, an filɛ mairie cour de kɔnɔ. O ye nin kɛnɛ in di an ma, o y'an bonya. Député ye bonya min bila ka na, an y'a ye. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Fanga in Ala k'a kɛ a ma hɛrɛ ye. Jamanadenw hinɛ Ala k'o don u la. Mɔgɔ minnu bɛ fanga la Ala ka fanga diya u la, ka diya kɔmɔgɔw fana la. Nka n'u ko u b'a bɛn u da kelen ma ka sɔrɔ ka jamanadenw janfa, an ka d'o ma dɛ. Fanga o fanga ni i hami kɛra kɔmɔgɔ ye, Ala k'o mɛn si la, Ala k'o mɛn a place la. Ala ka k'ala kama ni kira hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam. Wala an bɛ wanse bɛɛ fo. Mɔgɔ mɔgɔ kumana an ka kanu b'aw yɔrɔ la, k'an jɛɲɔgɔn bɛɛ fo duguw la, kanuɲɔgɔnw minnu ye donbolow minnu di ka d'an ma k'an ka dugawu k'u ye, an y'a bɛɛ ye. Wala an b'u fo k'u barikada, ka wasaw ye dɔrɔn. Mɔgɔ tɛ se ka i kanuɲɔgɔn bɛɛ tɔgɔ fɔ. Walahi n'i y'a bɛɛ tɔgɔ fɔ dɔ bɛ dimi k'i m'a fɔ, mais an bɛ bɛɛ fo, an b'u bɛɛ fo. Ala k'an n'u sara. Adama n'an bɔra yen, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka sababu ɲuman ma, n'o ye an ka kaidu ruhi ye, alimul alama, fahimul fahama, samsul sumusu, naibu rusul wal anbiya'i bil wasika akizul aidilu sati minal maasi fa'arusu da'wa kalamuhu salijul qulub wa yunawirul albaba nasiru dini rafi'u rayati dini asadul ghaba laysul ghawa sujja'un basilun miqdamun lam yakhsa lawmata la'imi wala hasada husudin wala hikda hukudin tawakkal ala rabbih fakaffahu huwa nibrasul zaman sa'adul awan malazun annam alil maqami rahalatul jawal fil bika'i wal ansar da'iyan ila al jabbari min ghayri al wala bi kahmadin bal huwa hafidu muhammad faqruddini jamaluddini sharafuddini bahahuddin al mas'ul al am fi dar al fatwa lil hal al masail al islam wal udu al islam sarahatan sadu ziwaza as-sayyid sharif Usman Madani Haidara. Adama wasara ni shirifukɛ in ye, wallahi siga t'a la, a wasara Haidara ye, siga foyi t'a la, ko diɲɛ bɛɛ dan b'a la, o tɛ wuli, hali ni diɲɛ bɛɛ t'a fɛ, ko bɛɛ dan b'a la, o tɛ wuli, tiɲɛ. Shirifukɛ min y'a jugu dɔn k'a ladiya, siga t'a la, Haidara min ye a mɔkɛ ladege jogo la, jamana in a ko an ka dugawu kɛ jamana ye, an seli o seli, Haidara ko an ka dugawu kɛ jamana ye, a y'a fɔ, mɛ Shirifukɛ i b'i se la, walahi a b'a se la, hali ni mɔgɔw ma dɔn, Haidara y'a dɔn, walahi. Sherif Usman Madani Haidara, faama tɛ yen ko ani min ka di ye ko de kama a bɛ kɛwale dɔ kɛ, ayi Haidara ni faama ka diya ma se ka faama ka politiki kɛ. Faama min ni Ala y'o garisɛgɛ don fanga la, n'i ye Haidara lamɛn jamana bɛ basigi, nka n'i banna i b'a ye. Haidara ma fɔ a yɛrɛ, anw min y'a ka kalandenw ye, walahi n'a y'a sɔrɔ don kelen Sherif Usman Madani Haidara a ko a ma an ka dɔrɔmɛ kelen ɲini k'a d'a ma, n b'a ɲini Ala fɛ ne ka diɲɛ ni lahara Ala k'a ban pewu, Ala ka tiɲɛ. Haidara m'a fɔ k'an ka foyi d'a ma. Sherifo ye diɲɛ kanu de ye, k'a bɛ ɲumanya k'an ye, k'a ka dɔnni d'an ma, k'a ka nafolo di an ma, ka tila k'an hiji mɔgɔw ba joli, a ye du jɔ minnu ye, a ye cɛgana minnu bɔ cɛganaya la, ka muso ganaw jigi tugu k'u di cɛw ma. Sherif Usman Madani Haidara, hala wasara, hala wasara, karamɔgɔ bɛɛ bɛ se k'a da sago fɔ bi, fanga tɛ se ka foyi bɔ a la, Ala ni Haidara sababu. Bi a ye se sɔrɔ, dɔw bɛ k'a lagosi, mɛ ka sɔrɔ se t'a ye tuma min, a ye tiɲɛ fɔ faamaw ye, hali bi a b'o de kan. An bɛ dugawu k'a ye. Walahi jamana in bɛ bolo min kan faamaw yɛrɛ b'a dɔn ni Hayidara tɛ a banna. Opposition ani majorité n'o ye fanga bɛ minnu bolo olu ka bɛnbaliya Hayidara de y'a to u bɛnna. Hali n'a y'a sɔrɔ dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ mais ka dɔ bɔ kɛnɛ ka kɛlɛba la Ala ni Hayidara sababu. Sirikɛ ye baara kɛ jamana kɔnɔ an b'a fɔ an b'a mɔkɛ ka kɛnɛ de kan an b'a fɔ a ye thème min d'an ma Ala ka Hayidara mɛn jamana in kɔnɔ dɛ. Hayidara ko ko mawuludukɛla a b'a ɲini mawuludukɛla bɛɛ fɛ i ye ansari ye o i ye sufiya ye o mɔgɔ minnu sɔnna mɔgɔba bonya ma k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka kuma mawuludu thème na n'o ye bɛn ye la réconciliation. T'a dɔn ni tɛ tubabukan mɛn zanbare kana taa yɛlɛ na ko an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn tigɛ an ka bɛn. Adama bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ jamana in mago b'a la bi an ka bɛn jamana in mago b'a la bi an ka ɲɔgɔn lamɛn jamana in mago b'a la bi an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i tɛ gɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ la o y'i jugu ye i yɛrɛ y'o jugu ye parce que i bɛ fɛn dɔ miiri o la k'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ o ye i ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛ kuma communication tigɛra i ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ i jugu don a jugu y'i ye parce que tuma o tuma n'u y'a kuma dɔ donni k'a fɔ a ye nin fɔ e b'a fɔ tiɲɛ don k'a bɛ sɔn a ma mais n'i gɛrɛla a la i b'a dɔn tiɲɛ tɛ jamana in mago bɛ nin na bi jamanadenw an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na silamɛw a ye gɛrɛ kerecɛnw na kerecɛnw a ye gɛrɛ silamɛw la tɔntigiw a ye gɛrɛ moriw la moriw ka gɛrɛ donsow la cɛw a ye gɛrɛ musow la hali n'i y'a misaliw lajɛ i yɛrɛ ka du kɔnɔ jamanaden de don n'i y'a mɛn jamanaden a bɔra du dɔ de kɔnɔ wala an ka jamana in a dutigiw a sera an n'a musow ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ɲɛkumu in kan ka dabila ten an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i ka Fatimu nɛgɛ k'a cɛ ka ɲi i ka Papu a fɔ k'i ɲɔgɔn tɛ yen n'o kɛra min b'a kɔnɔ a b'o f'i ye mais ni n'a tɛ kuma aa seconde de bɛ ni janfa cɛ don dɔ la crise cardiaque b'i minɛ o ye du ye o ye cɛ n'a muso cɛ Ala kira sallallahu alaihi wasallam ne bɛ n ka dalilu ta n ka kira de la n tɛ n da don maa wɛrɛ ka diinɛ la sabula n t'o dɔn Ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen a ko hubul watan minal iman ko n bɛ n faso fɛ o ye leminiya dɔ ye n bɛ n ka jamana fɛ k'o ye leminiya dɔ ye wala Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye Madina magangaw kɛlen ka gɛn n'a nana Madina silamɛya la silamɛya la n bɛna silamɛya f'i ye sabula thème min b'an bolo o ye bɛɛ de ye mawuludu kɛnɛ kan kira alayhi salatu wasalam Ala kira fɔlɔla ka min sigi tɔn fɔlɔfɔlɔ min sigi Madina a ko Madina tangatɔn Madina tangatɔn a m'a fɔ silamɛw ka tɔn dɛ a ko a ye na dugutigiw an ka jɛ dɔ labɛn k'a tɔgɔ da ko an ka dugu kɔlɔsi tɔn o jɛ in na a ye kerecɛnw wele ka silamɛw wele ka don tɔntigiw wele n'an b'u wele bolibatigiw Ala kira y'u bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah anw ka anw ye kira ka maa de ye Ala kira filɛ ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan I b'a dɔw m'a faamu hali n'an ka communiqué passera k'an mago bɛ tɔntigiw la an mago dɔ b'a ko e ko nin bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ko hɛrɛ ka bɔ a la o m'a faamu de o de ye hɛrɛ ye walahi an tɛ foyi fɔ yan su in na dugawu dɔ la fo Ala k'a dilan Ala b'a dilan a kana siga o la o yɔrɔ la Ala kira k'u ma nin tɔn in kerecɛn minnu bɛ kerecɛnya la mon père aw min b'a ka pɛriya la ne b'a dɔn f'aw ka sa aw tɛna kɛ silamɛ ye ne ka silamɛw f'olu dɔw ka sa olu tɛna kɛ kerecɛn ye tɔntigiw bɛ yen olu kariyara ni saya ye u ka boli kan maintenant an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka dugu lakanda ni mɔgɔ dɔw wulila ni kɛlɛ ye dugu wɛrɛ la k'u bɛna an ka kerecɛnw kɛlɛ silamɛw ni tɔntigiw an kana diinɛ boloma dɛ an ka fara olu kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kerecɛnw dɛmɛ pour que ka mɔgɔ jugu ninnu bali ka s'u la ni mɔgɔ jugu nana k'a bɛna bin silamɛw kan kerecɛnw ni tɔntigiw aw fana kana silamɛw dɛmɛ pour que jugu kana na don aw ka dugu kɔnɔ ni mɔgɔw nana tuguni juguw nana k'u bɛna bolitigiw fa o kumana fɛ anw silamɛw ani aw kerecɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka dugu lakanda k'an ka kerecɛnw dɛmɛ walima k'an ka tɔntigiw dɛmɛ nin ye Ala kira ka tɔn fɔlɔfɔlɔ de ye a ye min sigi Madina wala Ala kira min ye nin kɛ o munna ne ni aw tɛ se k'o kɛ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko n ye Muhamadu de kɛ ladegeli fɛn ye aw silamɛw ye nin Ala kira ka baara ye wa Ala kira ko silamɛya diyagoya tɛ silamɛya tɛ ɲɛkumu ye silamɛya ye bɛn tɔn de ye Ala kira sallallahu alaihi wasallam mawuludu an b'o de kɛnɛ kan i b'a bɛɛ mɛn mawuludu yɔrɔ bɛ yen bɛɛ n'i ka faamu don dɔw bɛ taa kuma sifatu kalikiya de kan non aw bɛna sifatu kolikiya de d'i ma dɔw bɛ sigi ko Ala kira ɲɛkuru tun bɛ taa a ɲɛkiri tun ka bon a ɲɛsi kale dacogo ka ɲi a nunkala tun ka jan a ɲin jɛlen don a sen fila tun bɛ taama ɲɔgɔn fɛ n'a sunɔgɔra kasa duman bɛ bɔ a da ɛ mɛ ni ne sunɔgɔra ne da kasa goma bɛ se muso ma f'a b'a kunkolo yɛlɛma ɛ ni ne yera ne cɛ ka jugu a tɔgɔ ye di ne tɛ maa jeli man di ye bɔn ne e nana Ala kira ka mawuludu bɛɛ kɛ ko Ala kira tun cɛ ka ɲi a ɲin jɛlen don e bɛ k'a fɔ min ye o finnen o cɛ ka jugu ale muso ye muso surunin ye muso dɔ ɲɛ b'a la a cɛ n'u pɛtɛlen don mɛ o bɛ dimi o tɛ Ala kira ka mawuludu ye Ala kira ka mawuludu min nafa bɛ s'a ma o de y'a ka kolikiyaw ye a jogo Ala kira jogo tun ye jumɛn ye Ala kira jogo de b'a nafa bi a cɛ ka ɲi ne ni e m'a ye an y'a sɛbɛnni de ye mɛ an y'a jogo ye kuranɛ la an y'a jogo ye hadisaw la ko Ala kira tun ye jogo ɲumantigi ye wa innaka la ala khuluqil azim o ye Ala yɛrɛ mankan ye a ka Muhamadu ma Muhamadu e bɛ jogo ka jogo min ka bon yahudiya dɔ tun bɛ Ala kira nɔfɛ kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔnya la yahudiya in n bɛ fɛ ka bɛn de yir'i la k'a fɔ silamɛya mana mɔgɔw ka fara quoi la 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 silamɛya mana o kama Ala kira kisi ni ma ba ye yahudiya dɔ tun b'a kɛrɛfɛ o tun b'a faamu an b'a fɔ ten de o cɛ in tun b'a faamuya bon ale y'a ye nin ye diinɛ kura nalen o bɛna ale ka diinɛ labi o ma bɛn ale ma ni Ala kira tun bɛ bɔ a ka so ka taa misiri la yahudiya in tun bɛ bɔ de ka ŋɔniw kalaw k'o bila bila Ala kira tɛmɛyɔrɔ la kisi nɛɛma b'a ye silamɛw a tulo jɔ dɛ nin y'aw ka diinɛ de fɔtɔ aw ye aw ka diinɛ o de la kɛtibu américaine ko diɲɛ gɛlɛya k'a solution ye silamɛw ka Muhamadu de ye Muhamadu nali yɛrɛ ko tɛ diɲɛ la dɛ ko silamɛw ka Muhamadu ye kuma min fɔ ka baara kɛ o kan Ka walifɛn to a tigi bolo, ka walimuso to a tigi bolo, ka hasidiya dabila, ka ɲɛngoya dabila, ka dabalijugu dabila, ka bɛn ɲini. Ko ni diɲɛ seginna a ma sisan, diɲɛ problème bɛ solution ni miniti kelen. Nin ye mɔgɔ dɔ de ye min tɛ silamɛ ye, américain ka sɛbɛnnikɛlamuso dɔ don. K'a sɔrɔ Ala kira b'a fɔ k'a kumakan na, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. A ko mɔgɔ tɛ don alijinɛ la, alijinɛ ye mɔgɔ ma haramu ye, mɔgɔ min y'a sigiɲɔgɔn tɔɲɔ. Bɛɛ tɛ se ka sabati fiyewu k'an to ɲɔgɔn tɔɲɔ la. Jamais. N'an bɛ fɛ ka segin an yɛrɛ ma, bɛn kana jamana in kɔnɔ, ka na ni basigi jamana kɔnɔ, ɲɔgɔn tɔɲɔ t'a solution ye. Ni ɲɔgɔn tɔɲɔ dabilala, mun bɛna le sa? Ɲɔgɔn dɛmɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛ. Ni Ala kira ye sallallahu alaihi wasallam, a filɛ k'a seko min kɛ bɛn dɔ la, basigi la, ni mɔgɔw sɔnna la. Walahi silamɛya diinɛ n'a tun nana ka jelibɔ ni autoriser k'a fɔ a ye mɔgɔw fa, walima a nana de diyagoya a ye kɛ silamɛ ye, o tɛ kuranɛ kɔnɔ. Ala ko wa hadaynahu najdayni. A ko n ye sira fila de bila ye, sira fara fila n y'o bila ye. Nin ye setigi Ala yɛrɛ mankan ye, ale min y'an dan n'a ka kɔlɔsili bɛ boli an kɔ, a mago b'an na tuma jumɛn an b'a ka welekan jaabi. Ala ko a ye sira fara fila bila ye, sira fila a y'o de bila ye. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfir. N'a ye mɔgɔ min diya kɛ silamɛ ye, n'a ye mɔgɔ min diya kana kɛ silamɛ ye. Wa ma rabbuka bizolamin lil abid. Ala ko ale ma ka danfɛn to yen. Bon, mun de la ne de ko ye silamɛ ye, ne t'a fɛ ka tɔntigi ɲɛ la, mun na de? A ka silamɛya b'a yɛrɛ de nafa wa, ou a bɛ ne de nafa? Ne de ko ye silamɛ ye, mun na ne t'a fɛ ka chrétien in ɲɛ la? O b'a yira e yɛrɛ de tɛ silamɛ ye. Bilahi i t'a ye. Silamɛya mana ka fɔ an ka mɔgɔw tɔɲɔ, silamɛya mana diyagoya fo nin ka bɔ a ta la. La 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 ikraha fi diini katabayyana rushdu min al-ghayy. Silamɛya tɛ diyagoya ye dɛ, o ye Ala yɛrɛ mankan ye. Ko ale ka diinɛ tɛ diyagoya ye. Tiɲɛ ni nkalon bangelen ka bɔ ɲɔgɔn na, a banna. A jɔnni tɛ juguman dɔn? Bɛɛ bɛ juguman dɔn. Wala Ala kira sallallahu alaihi wasallam, kuranɛ aya o de bɛ Ala kira sɛbɛntiya. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, a ye ɲɔgɔn minɛ, a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, a kana fara fara fiyewu. Bon, ne mago bɛ juru min na nin yɔrɔ la, Adama, e tɔgɔ de ye Adama ye, ne tɔgɔ Mamadu, nin tɔgɔ Dirisa, nin tɔgɔ Ali. Ne ko jɔnni ye mɔgɔ ye sisan? Aw bɛɛ tɛ mɔgɔ ye wa? O kɔrɔ ja tɔgɔ tɛ. Tɔgɔ tɛ. Bon, sisan ne ye silamɛ de ye, kerecɛnw filɛ ne ka kɛnɛ kan, tɔntigi dɔw bɛ ne ka kɛnɛ kan, mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ a tɛ nin si la, a bɛ ne ka kɛnɛ kan. Bon, ni ne ko ne ka juru de don, olu bɛ dimi wa o tɛ dimi de? Ne b'a juru kɛ min ye, Ala ka juru o de ye a y'an da k'an bɛɛ kɛ an fa adamaden ye. A y'an bɛɛ bɔ ni kelen na. O de la a b'a fɔ ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Ala ko ya ayuhan nasu, a ye dɔnnibaa bɛɛ ɲininka. Ya ayuhan nasu kɔrɔ tɛ ko silamɛw. A ma adressé silamɛw la, a ma adressé tɔntigiw la, a ma adressé chrétienw la. Ya ayuhan nasu a kɔrɔ de bamanankan na ko e aw mɔgɔw, aw mɔgɔw. Ɛ silamɛ tɛ mɔgɔ ye wa? Kerecɛn tɛ mɔgɔ ya, tɔntigi tɛ mɔgɔ ya, bolitigi t'a ye wa, nin t'a ye wa? Ɔ wala Ala ko a ye ɲɔgɔn minɛ, a ye siran masa ɲɛ, masa min y'aw da ka bɔ ni kelen na. Bon o de ye ne ka juru in ye, ne b'o de ta. Ni kelen n'o y'an fa Adama ye. Finman ni jɛman, surunman jamujan, belebele fitinin, nin bɛɛ bɔra ni kelen de la. Mɔgɔ tan bɛ kɛ du kɔnɔ, a fa ye Adama ye, a ba ye Hawa ye. Bon i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ tan na, u bɛɛ fa de ye Adama ye, u bɛɛ ba de Hawa ye. Mais kelen bɛ mɔgɔ tan in na, o ka surun ko gɔtɛni. Kelen bɛ mɔgɔ tan in na, o jɛlen don. Kelen bɛ mɔgɔ tan in na, o filen don. Kelen bɛ mɔgɔ tan in na, o fasan bɛ dɔ ka bon. Mais ni mɔgɔ tan min bɛ modèle min na, ni surunma ko k'ale de fa ye nin ye, ko aw tɔw fa tɛ, mun bɛ k'a la de? O tɛ bɛn aw ma dɛ. Wala ka hakili to a la, an k'an jija. Walahi a sera Bɛlɛdugu, Bɛlɛdugu a sera an ka bɔ nɔgɔ la. Bamanankan n b'a kɔrɔ d'i ma. Ayi aw tɛ nɔgɔ la, mais a bɛ fɔ an ka bɔ nɔgɔ la k'a ye ka to yen. Moto dama nɔfɛ k'a jɛ a la. O bɛ kɛ dugu jumɛn na k'Ala bɛ barika don sɛnɛfɛn na walima ka barika don nafolo la? O tɛ kɛ, o tɛ kɛ, o tɛ kɛ. La shaka fi, o tɛ kɛ, o tɛ kɛ. Silamɛya ko tɛ o, karamɔgɔw de fɔ. N'i bɛ fɛ ka lahara ɲini, anw ka sira kan, kɛ silamɛ ye. Mais ni mago bɛ diɲɛ na, a y'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a bɛn. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, irham man fil ard wa yarhamkum man fis sama. Ko a ye hinɛ ɲɔgɔn na min bɛ dugukolo kan. Hali Ala kira ma silamɛw tɔgɔ fɔ yan dɛ. A ko irham man fil ard. Usulutigiw fɛ nin mani a bɛ min ta o de ye cɛw, musow, denmisɛn, maakɔrɔ, silamɛ, silantan, kerecɛn, tɔntigi, diɲɛ mɔgɔ bɛɛ. Ala kira ko alayhi salatu wa salam ko a ye hinɛ ɲɔgɔn na. N'o kɛra Ala faama bɛ hinɛ aw la hali n'aw tɛ silamɛ ye. Bilahi hali n'aw tɛ silamɛ ye, n'aw hinɛna ɲɔgɔn na, aw mago bɛ min na diɲɛ kɔnɔ Ala b'a k'a ye. A silamɛw, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a b'an ladi ka taa jogo ɲuman de ma. Ala kira sɛgɛnna, o de y'an ka kuma laban ye. Mamadu hami ɲanina, kuma bɛɛ fɔra a ma, yatimɛden don, o kumaw fɔra a ma. A tere y'a ba faga, o kumaw fɔra a ma. A tere y'a mɔkɛ faga, a si san 8, o kumaw fɔra a ma. Ala kira sɛgɛnna. Nka e ka Ala ka dɛmɛ ye ba ye. Ala sɔnna min ma fa ye, Ala sɔnna min ma bako diya bɔ fiyewu. A bangelen a dira Alimatu Saadiya ma, o ka taa n'a ye ka sin di a ma, ka san 4 fɔlɔ kɛ, ka latigɛw bɔ o kɔnɔ ka na n'a ye. Arabuw tun tɛ sin di u denw ma, u tun b'u denw di maa wɛrɛw de ma, sentan dɔw d'u ma. Hali jɔnw yɛrɛ tɛ, sentanw. Du minnu bɛ yen ni se t'u ye, olu muso jibatɔw de tun bɛna arabu setigiw denw minɛ ka taa u denw nami sin na, u faw b'u sara. Muhamadu Mustafa ale garisigɛra muso min na, o de ye Alimatu Saadiya ye. O Alimatu Saadiya a ye kabako caman ye kira la san 4 kɔnɔ. Histoire in ka jan, n tɛ s'o ma. Mamadu ka bonyaw, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ka lamɔ ba n'o ye Alimatu Saadiya ye, o nana n'a ye san 4 sin di kɔfɛ. A mɔkɛ tilala k'a fɔ a ye segin n'a ye, a ka taa san 2 wɛrɛ fara a kan. A taara san 2 wɛrɛ lamɔ di Ala kira ma burusi kɔnɔ, sin di la, k'a si kɛ san 6, k'a sɔrɔ a ma bako diya bɔ. A si san 6, a seginna ka na Makan. A ba in ye a diya sɔrɔli daminɛ, a yɛrɛ ye a ba diya sɔrɔli daminɛ. O yɔrɔ la, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ba ko a ma n den i bɛ ka kodɔn sa o sabula ala kira si san 6 tun kɛlen bɛ komi den san 10 kɔ a ko ya Muhammad kun rajul kun rajulan ya Muhammad Muhammadu kɛ cɛ ye ko gɛlɛnw kun sabula e ka ɲɛnamaya gɛlɛyara kaban ba in y'a dɔn k'a bɛ ka saya santi ba in bɛ k'a den gɛrɛ a yɛrɛ la k'a den ladi dakuruɲɛ 3 saya mɛlɛkɛ ye ba in ni tigɛ k'a to a den bolo kungo kɔnɔ san 6 ani jɔnmuso bolo a fa ka jɔnmuso o yɔrɔ la ala kira ɲɛji jiginna mɛlɛkɛw kulela sankolo ŋunana jinɛw kulela ala ye ɲininkali kɛ o la k'a bɛ ka kule mun na ko sabula ko den min bɛna kɛ kira laban ye o de jigi tigɛlen filɛ a ɲɛji filɛ ka bɔ ko sabula k'a basara o de la ni dugu mɔgɔw n'aw bɛnna ni saya mɛlɛkɛ ye mɔgɔ dɔ fa mɛlɛkɛw yɛrɛ b'a dɔn ko ɲuman ma kɛ tari man faamu o yɔrɔ la ala k'u ma ko n bɛna yira mɔgɔw la de ko fatigiya tɛ batigiya tɛ force tɛ ne ala de don nasuru minallahi de don n'a donna mɔgɔ min na kaba kunbɛ cogo t'o la ni ala ko a bɛ tile bɔ sini e k'a lajɛba ye n'i bolo 2 bɛ se k'a datugu i b'a kɛ tan i ɲɛni na mɛ a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ ɲɛni bɛɛ b'a ye depuis a bɛ duguba fa bɛ yɛlɛ dɔɔni dɔɔni kalo tɛ nin bɛɛ ɲɛ t'a la jɔn b'a fɔ jɔn ma k'i poussé ka bɔ ni kalo cɛ jɔn b'o fɔ cɛ bɔ ɲɛ man ka tile ye jɔn b'o fɔ ala de ye faama ye walahi ala kira ni jɔnmuso o don kama jɔnmuso in yɛrɛ tɛ mɔgɔkɔrɔba ye ten u ye cɛncɛn de wɔgɔn ka ala kira ba su don cɛncɛn kɔnɔ aw bɔ a ye kɔfolo kɔnɔ ye ni jɔnmuso in de sɔrɔ ka ala kira ta k'a da jagi la ka kilo 100 caman tagama n'a ye ka na n'a ye Madina Maka ala kira ye gɛlɛya daminɛ a mɔkɛ y'u dontɔ ye ala kira mɔkɛ kasira yɔrɔ bɛɛ y'a dɔn ko nin ba sara n'o ye Abdul Mutalibi ye o fana y'a minɛ si san 6 o y'a ladon ka taa se san 8 ma o y'a sɔrɔ o si bɛ san 87 san 88 bana dɔ y'o fana minɛ cɛkɔrɔba bana ala kira tun bɛ dugutaa dɔ la sallallahu alaihi wasallam cɛkɔrɔba in y'a ye ko nin bana in nin tɛ taa k'ale to yarɔ hali fɔlɔ an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw dɔw tun b'o dɔn u b'a fɔ ko n tɛ bɔ nin na mɛ sisan taw bɛ siran ni saya de ɲɛ u b'a fɔ k'u tɛ bɔ nin na ka sɔrɔ u bɛ bɔ o la mɛ fɔlɔ taw tun b'a dɔn ko saya bana min filɛ nin de b'a fa mɔkɛ in sɔrɔla ka cidenw ci ala kira si san 8 dafalen ale bolo n bɛ ka min f'i ye ala kira jigiw kari-kari cogo n bɛ fɔ de k'o yir'i la ni teri sɔbɛ dɔ y'a i bɔ i jigi kɔrɔ kana sira kana hami ni muso dɔ y'i janfa ka bɔ i ka furu la kana sira kana hami ni cɛ dɔ y'i janfa k'i furu sa kana sira kana hami i tigɛ don ala bolo o de ye tigɛ minɛ yɔrɔ ɲuman ye diɲɛ bɛɛ ka jɛ k'i janfa n'i bolo bɛ setigi arahamani bolo o bɛɛ bɛ tila k'i tanu cɛkɔrɔbɔ mɛ jija i tigɛ ka ala tigɛ sɔrɔ koyi an bɛ taa an bolo jan ta ko ala a minɛ yan mɛ ala bɛ min ta minɛ o ka dɔgɔ an na dɛ moriya gundo de ye e ka siran ala ɲɛ a hakika yɛrɛ la ni siranna ala ɲɛ a tiɲɛ la kuma min na mɔgɔ nan'i fɛ yen gundo la bana la denko la hami dɔ la i k'a k'i ka hami ye i ka kuma ala fɛ bilahi ala bɛ sɔn wala ala kira sɔrɔ sa ala ye o de yira a la a mɔkɛ a ye ci bila a nɔfɛ a nana mɔkɛ in ye ala kira da disi kan komi ba in y'a kɛ cogo min ka ala kira da disi kan ka tila k'i da don ala kira da a ko fɔlɔ sani a k'a da don a da ko e ne tun b'a fɛ e ka tile ka kɛ ɲɛ na sabula n ye taamasiyɛn min ye e la n den a tun b'a wele k'a den ka sɔrɔ a mɔden don n ye taamasiyɛn min y'i la o ye taamasiyɛn ɲumanba ye sini ma sinikɛnɛ e bɛna kɛ mɔgɔba dɔ ye ala bolo ne kɔni t'a don dɔn nka ala ma sɔn ka yira n na n tun b'a fɛ a ka kɛ ɲɛ na o yɔrɔ la ala kira da don a da de ka ala kira to san 8 ka ala kira daji sama ka taa kɔnɔ fo sara de ka ala kira da to a da la bon o yɔrɔ la I bɛ dɔw mankan mɛn ko Ala kɛra fa ka kiti bɛ cogo di nin ye manamanakanfɔla dɔ de quoi ko dɔ nana Ala kɛra ɲininka ko yala ko ale fa bɛ cogo di ko Ala kɛra ko ne fa ni e fa bɛɛ bɛ jahanamɛ kɔnɔ Ala kɛra fa bɛ kisi lahara Ala tɛ sɔn wa hali Ala kɛra mɔkɛ a ye Ala kɛra kanu min kɛ ko n'a ka waati tun kɛra a ɲɛna a bɛ sɔn bilahi Ala bɛ yafa a ma lahara Ala yafara yahudiya dɔ ma ko ye Ala kɛra tɔgɔ sɛbɛnni ɲuman ye fara jalan na k'a sumusumu k'a embrasser Ala ko n t'e don jahanamɛ kɔnɔ bilen kuma tɛ a bɔra min na n'o y'a daji sama ka taa kɔnɔ n ko mɔgɔ dɔ daji dɔrɔn mana kɛ ji la k'a d'i ma i ka bana bɛ kɛnɛya mɔgɔw senna buguri dɔw bɛ dɔw kɛnɛya ko mɔgɔ bɛɛ ye kelen mɔgɔ ma kusa mɔgɔ ye nkalon kuma tɛ mɔgɔ ka kusa mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲɛ Ala yɛrɛ ye mɔgɔw kusaya ɲɔgɔn ye Ala ko arabu ni finman jɛman jamujan ni surunman ko ne Ala ka mɔgɔba aw cɛla ko min siranna ne Ala ɲɛ aw kɔrɔ ni min bɛ siran Ala ɲɛ o de fana ka bon mɔgɔ bɛɛ ye aw cɛla wa Ala kɛra gɛlɛya sɔrɔ tan bon o y'a fɔ sisan ko bon k'a tere ma ni mɔgɔ mɔgɔ ta a bɛ sa ni mɔgɔ mɔgɔ ta a bɛ sa bon o ye Ala kɛra to yen Abu Tɔlibi n'o ye Seydina Ali fa ye o fana Ala kɛra lamɔli daminɛ o y'a fanicinin ye a fa n'o bɛ ba la o bɛ fa la a mɔkɛ satɔ y'a kalifa a la o de y'a lamɔ sa fo ka taa kɛ muso furu ye bon Ala kɛra mɔgɔ minnu dɔw y'a tɔgɔ minɛ k'a tɔgɔ sumusumu Ala yafar'o ma aw min y'a kɛnɛ sigi k'a ka sunɔgɔ to yen k'a ka nafolo to yen ka diɲɛ aw ka dayɔrɔ ɲumanw kɔ ka diɲɛ aw ka minfɛn dumanw kɔ ka diɲɛ aw ka dugu kɔ ka na sigi nɛnɛ la n'o kɛra Ala kɛra nɔfɛ fo Ala ka bɔda dɔ kɛ ne n'aw ye dɛ a ye ŋaniyaw siri walahi Ala bɛ bɔdaba kɛ ne n'aw ye Ala tɛ sɔn k'an labila dɛ Mamadu kama yarabi Ala ka hɛrɛw k'an ye Mamadu kama yarabi Ala ka hɛrɛw k'an ye jamana in Ala ka jelibɔn jɔ jamana in Ala ka jisuma ka fura ye karamɔgɔw b'u se la a dira nin fɔ ko moriw alimamiw zaviyatigiw ko bɛɛ ka kuma i ka mɔgɔw fɛ mɔgɔ dɔ sɔnnen don Hayidara ye mɔgɔ dɔ ma sɔn a ye e sɔnnen bɛ min ye k'o k'a fɔ k'a ye bɛn a ka siran Ala ɲɛ a ka adamadenya sira minɛ adamadenya ka timi kojugu. Wajulu kɛnɛ in tɛmɛlen kɔfɛ dugu jɛlen an ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ o y'u ka kuma galamani tengu su wajulukɛla la n'o ye Muhamadu Njayi ye a ye min sɔrɔ k'a lase an ka jɛ an k'a lamɛn. Rahmatullahi wa barakatuh waleɲuman dɔn ka kisi nɛɛma ɲini Ala fɛ a ko jidi Ala kira ka sallallahu alaihi wasallam an bɛ bɛɛ don kiramatoya la alhamdulillah ni an ye Falajɛ sous-section n'o ye Kati Falajɛ sous-section an filɛ o mawulu kɛnɛ kan Jamiyatul Ansardine Islamiya tɔgɔ la Serifu Usumani Madani Hayidara ka kalanden minnu bɛ yan alhamdulilahi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔw la ka na an ka kɛnɛ kan an ka foli bɛ fɔlɔya olu de la sabula mɔgɔ mɔgɔ nana o y'an bonya Ala ni Serifu Usumani Madani Hayidara sababu wala olu kɛra ni min ye o de ye Ala ka diinɛ kanu ani Ala ɲɛ siranya karamɔgɔ ye min fɔ an ye o de y'o ye wala an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ Serifu Usumani Madani Hayidara nin y'an ka san tako sabanan de ye Falajɛ yan alhamdulilayi a ta o ta télé bɛna filmer et puis fana a ta o ta jamabaw de bɛ bɔ a la Ala sɔnna ɲina jama bɔra a bonyana bɛɛ hakili ma a bonyana bɛɛ hakili ma a kɛra jama ye jama min ni a wasara kojugu fo mɔgɔw yɛrɛ siranna a jama tɔ ɲɛ mais Ala sɔnna o ma kɛ foyi la fo n'a kɛra Hayidara ka dugawu ye wala karamɔgɔ Hayidara an bɛ dugawu k'a ye Ala k'an bɛ jamana in kɔnɔ parce que ale bɛ baara min na jamana ye vraiment a ye dilanniw kɛ faamaw tɛ se wala an b'o dugawu ka sijan ni kɛ labanko ɲuman Ala k'o nɔgɔya a ye a n'a ka denbaya a n'a ka kalanden sɔbɛw degun min b'a kan Ala de b'a dɔn Ala k'a ka degun wuli a t'a ka degun fɔ danfɛn ye Ala de b'a ka degun dɔn yarabi Ala k'a ka degun wuli o kɔfɛ ka dugawu kɛ jamana ye jamana min n'an filɛ kɔnɔ an ka duguw sigidaw la ka se kominiw ma ka se sɛrikiliw ma ka se rezɔnw ma ani ba Maliba an bɛ dugawu kɛ faama ɲumanw Ala k'o sigi an kunna siya kɛlɛ minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la ni juguw ka baara ye yarabi Ala ka jugu ninnu dɛsɛ jeli wɛrɛ Ala kana jeli wɛrɛ bɔn an bɛ dugawu kɛ finitigi minnu fatura Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala k'aw ka du jɔ u kɔ an bɛ dugawu fana laban ni min ye o de ye jamana faamaw Ala k'u bɛɛ kisi Ala ka jamanaden bɛɛ kisi ɲinibaga jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma. Nin y'an ka nisɔndiya foli ye dɔrɔn k'a ɲɛfɔ karamɔgɔ ye, a k'a dɔn an b'a kɔ, an ka layidu b'a a nɔfɛ fana, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka bɛn. Ɲinan mawulu tɛmu yɛrɛ a d'o fɔ malokɛla bɛɛ k'an ka kuma bɛn kan, an yɛrɛ y'an seko kala sɔrɔ. Bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ, basigi tɛna ye, bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ, lafiya tɛna ye. Jamana in karamɔgɔ an k'a faamu, a bɛ bɛɛ de kama, a bɛ bɛɛ de kama. Hayidara, i ye kuma min fɔ an y'a mɛn, an b'a kɛ. N'Ala sɔnna, anw de y'i ka kalandenw ye. Bɛn minnu tun b'an bolo sigidaw la ani diinɛmɔgɔw cɛ ani sigida mɔgɔ wɛrɛw cɛ, an bɛna dɔ fara kan. N'an ma fɛn fara kan, an tɛ foyi bɔ a la. Wa ni Ala sɔnna, an bɛ sa de i t'a mɛn k'an ye lebu kɛ ka ɲɛsin ma. Ala k'an ni dɛmɛ, Ala ka bɔda ɲuman kɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kiramanto la. Salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu. An bɛ Alahu taala deli, mawuludu kɛnɛ min sigilen filɛ Kati Falajɛ Jamiyatu Ansaruddin Islami ka sous-section fɛ, ani diɲɛ fan 14 mawuludu kɛnɛ minnu sigira, an bɛ Alahu taala deli Ala k'a kɛ Ala kira kanu kɛnɛw sigili ye. Duwawu minnu kɛra a kɛnɛ kɔnɔna la, an bɛ Alahu taala deli Ala ka duwawu ninnu jaabi. Wa maa minnu kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ ninnu sigi sen kan, an bɛ Alahu taala deli Ala ka barika don an ni u bɛɛ lajɛlen na. Ala ka san caman yira an na, an ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maa min bɛ kira fɛ ne b'o fɛ, ne tɛ Mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛ na Mamadu. Ala kira bangena, Abudulayi de kira bangena. A bangena. An ba Aminata de kira bangena Muhammadu. Ala kira bangena. Minnu bɛ kira fɛ a tanu filɛ. A bangena. Makankalu denkɛ kira bangena.